Dugu minnu ye bɛnkan ta ni jatigɛwalikɛlaw ye Masina Bakɔbolo la ani minnu ma sɔn bɛnkan yɛrɛ tali ma u kɔni bɛ ka wele bila bi lakana tigilamaw ma ko bawo ko ni degun tɛ fila ye k'u kɔni sɛgɛlen don ni banbagaci ninnu ka walijugukɛliw na. Mahama Traoré ale ye Masina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saluba u funankɛninw ka ɲɛma ye. Jatigɛwale tigilamaw doni ke Masina Bakɔbolo la an filɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ an b'a san bɛɛ de la. Kalo 12 a y'o sɔrɔ ka ban. O kalo 12 in kɔnɔna na an y'a ye diɲɛ dongo don u bɛ dugu dɔ de minɛ. Fo ka n'a bila an yɔrɔ min na bi n'i ye komini ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ Bakɔbolo yɛrɛ la yan komini minnu bɛ yen n'u m'o minɛ o tɔ tɛ bɛrɛ ye. Vraiment an kɔni kamana gannen don da bɛɛ tɛ tugulen don bi nin dugu ninnu ɲɛ. U tɛ se ka taa sugu la kun u tɛ se ka bɔ ka taa foro la. Donc ka bɔ hali k'a fɔ i bɛ bɔ ka taa Segu bien Masina sira bɛɛ tigɛlen don nin dugu ninnu ye. U ka bagan caman t'a la u tɛ se ka sɛnɛ kɛ u tɛ se ka bɔ ka taa suguduguw la ka taa na san o tigɛlen b'a bɛɛ la a bɛɛ de bloquelen bɛ u so ye. Donc fɛn min b'i bolo i bɛ k'o de dun i ka so sinon i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si. Balo minnu bɛ mɔɔw bolo u bɛ k'o de dun sinon balo kura tɛ yen dɛ balo kura tɛ ka sɔrɔ parce que sɛnɛ ma kɛ. Bɛnkan min talen filɛ dugudenw ani jatigɛwalikɛlaw cɛ Masina marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakɔbolo yan fan fɛ min ye u ka maire dakan sabanan ye Mahama Kulibali ale y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ dugudenw ka nin wale kɔn k'u fɛla don ko sirama u bilala. An ye réunion caman de kɛ Saro yan an y'a fɔ adamadenw ye an y'a f'u ye o an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ni Ala farala an ka u tɛ se k'an wuli ka bɔ yan n'an bɛ ɲɔgɔn minɛ u b'an bɛɛ gɛn ka bɔ yan o minnu bɛ kɛ bɛnkan kan t'u ɲininka 2012 a mɛnna n'a min ye dɔrɔmɛ 1 sara ni sɔngɔ na kɛ a y'u ɲininka fasodenjuguw de don ne ye tile ban ko surasiw kana o e yɛrɛ kɛ kan fɛn min kɛ e tɛn'o kɛ an dɔgɔnin kɔni fɔ u obligelen tɛ. Ni waati in na min ye Masina marabolo dugudenw ka laɲiniba ye k'o de ye lakana tigilamaw kana posi dɔ sigi Masina marabolo laminiw kɔnɔna na minnu minɛlen don jatigɛwalikɛlaw fɛ yaasa u daga ka se ka b'u da la u ka se k'u ka adamadenya taabolo ɲuman la sabati. Mahama Traoré an kɔni bɛ min fɔ fanga ye anw y'a yira an tɛ taa nin côté in na n ko an bɛ fanga de kɔ wa mɔgɔw sirannen don don o don ninnu bɛ ka dugu dɔ minɛ an jigi de dalen bɛ an ka dozolakaw kan dozow ka cɛsiri kɔni ye yanni fanga ka na u bɛ k'u cɛsiri ka dɛsɛ. N'a bɛ se ka kuma min lase u ma pour que fanga bɛ se k'a magɛn cogo min sinon an kɔni an dɔnko banna wa dugu o dugu n'u y'u minɛ u bɛ k'a dabaw cɛ ka taa dugu o dugu n'u ye dugu min minɛ u bɛ taa n'a dabaw ye dugu de bɛ ka don bɛnkan kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.